o John bena dugukolo kɔ kan i b'a dɔn i tɛna en tant que i limaniyalen tɛ i limaniyalen kɔfɛ de i bɛ sɔrɔ ka da o sura bɛ o haya bɛ alikuranɛ belebele in kɔnɔ masa belebele in b'o de fɔ an ɲɛna a ko ale an fa Adama alayhi salatu wassalam ale a bɔnnaw yira a la bɔnnaw yiralen a la a ye bɔnna ninnu ɲininka a ko aw maa ye jɔn ye i k'a dɔn anw ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ko Alahu subhanahu wa ta'ala ma i k'a dɔn anw maa ye Alahu subhanahu wa ta'ala de ye dɛ wa i k'a dɔn e de ye anw bɛɛ lajɛlen koɲɛtigi ye wa anw limaniyara k'a fɔ ko maa wɛrɛ si tɛ anw na fo n'a kɛra e ye dɛ ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ seereya yanni i bɛ na dugukolo in kɔ kan balimakɛ balimamuso an nalen dugukolo kɔ kan de sa an bɛ sɔrɔ ka fili an yɛrɛ ma an bɛ sɔrɔ ka ɲina donc masaba ye m'o de fɔ alikuranɛ belebele in kɔnɔ a ko ale bɛ sɔrɔ ka kiraw ci anw ma haya wɛrɛw la a b'a yira k'a fɔ ko kiraw tɛ dɔ wɛrɛ ko hakililajiginnaw don balimakɛ balimamuso a b'o kelen fɔ a ko alikuranɛ belebele min filɛ nin ye k'a jiginna ka na aw ma ka kɛ hakililajiginna ye donc jaa bɛɛ bɛ limaniya de kɔfɛ den bɛ bange mais a tɛ faamuya donc a bɛ faamuya cogo min na aw ni ne ka faamuya cogo la donc an b'a ta o ordre cogoya la balikuya kɔfɛ limaniya seli shartiw de bɛ k'a fɔ dancogo la limaniya kɔfɛ seli wagati balimakɛ balimamuso limaniya kɔfɛ seli wagati seli sharti ye a ka kɛ a wagati donc a b'a dɔn mɔgɔ caman jɔlen don seli wagati la mɔgɔ caman bɛ o ma seli wagati yɛrɛ jate yɛrɛ i n'a fɔ anw bɛ o camancɛ la cogo min na bɛɛ bɛ na sabula a kɛla yɛrɛsagokɛ o a ma ɲɛfɔ seli wagati tɛ koden ye dɛ seli yɛrɛ bɛ wagati de bolo balimakɛ balimamuso donc wagati kɔfɛ i ka saniya sabelebele bɛ o kelen nin kelen kelen fɛn o fɛn ni filɛ k'a fɔ an ɲɛna a bɛɛ sɛmɛnen don haya dɔ la donc saniya ye an bɛna kɔn ka kuma o de kan yan'an bɛ don seli yɛrɛ kɔnɔ balimakɛ balimamuso donc o saniya ye o de sharti naaninan ye yaasa i ka se ka seli donc balikuya laɲini ye mun ye parce que n'a fɔra balikuya karamɔgɔ kakala dɔ bɛna fɔ ko ko a fɔla ko n'aw bɛ seli alikuranɛ kɔnɔ ko fɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko aw ka mun fɔ awɔ ne y'o haya ye o balimakɛ balimamuso i k'a dɔn ne y'o haya ye o bɛ bila balikuya minɛ de kɔnɔ balikuya laɲini ye mun ye a laɲini tɛ ko parce que ko n sura sigo la bɛ fɛn wɛrɛ la sura sigo la balikuya laɲini t'o ye balikuya ye hakili ani farisogo précisément hakili sinon farisogo in tɛ la farisogo in tɛ surasigo fatɔ tɛ surasigo wa yɔrɔ mɔgɔ
ni fa wulila la e ka dɔn a sigora ka tɛmɛ dɛ mɔgɔ min balogolama fa wulila la mɔgɔ min a si san 20 san 30 san 40 fa wulila la a sirɔ sugɔrɔ a ye cɛ kow kɛ walima a ye muso kow kɛ ka tɛmɛ mɛ ni fa wulila la buna seli bɛ bin ka bɔ a kan donc balikuya in a laɲini tɛ k'a fɔ ko i sirɔ sugɔrɔ cɛya bɛ la ka baara kɛ tugun bɛ a don ta bɔ la ayi ni sirɔ sugo don i bɛ kɔrɔ fo cɛya minɛnw bɛ minɛ i la walima musoya minɛnw bɛ minɛ i la munna seli tɛ bin ka bɔ i kan donc balikuya ye laɲini ye hakili fanfɛla de ye o bɛ hakili ka minɛ de kɔnɔ balimakɛ balimamuso a bɛ faamuya donc o sariti naani o dafalen mana sɔrɔ jɔn mun de la sa o kuma la i bɛ sɔrɔ ka seli bɛ sɔrɔ ka kɛ i ma wajibi ye balimakɛ balimamuso yɔrɔ n y'a fɔ k'a fɔ ko seli formation de don seli formation de don sisan e bangena e nana diɲɛ na i limaniyalen kun don e nalen diɲɛ ye hawuja limaniya tilali la walima diɲɛ ye hawuja bɔn i filila i yɛrɛ ma ou bien i ɲinana awɔ ala ye kira ci ma donc kana e ma ko ale Allah subhanahu wa ta'ala de y'i dan segin ale masa belebele ma i ka kojugu kɛ dabila kojugu in a foyi tɛ kɛ ala la bon ni o nana f'i ɲɛna i ka kojugu kɛ dabila e dun jumɛn n'o kan ka ban bon pour que i ka se k'a bila i b'a kɛ cogo di o fɛɛrɛ o de ye seli ye o fɛɛrɛ o de ye su ye mais sitanɛ ma se ka se mɔgɔ min na don a ta foyi tɛ se mɔgɔ ma a limaniyalen don a ma la a b'a ma wele su ani tile limaniya dafalen b'a la mumini don 24 heures sur 24 a hakili bɛ masa belebele na n'o y'a danba ma ye balimakɛ balimamuso donc o ye mɔgɔ qualité jumɛn ye yala o formelen don ka ban dɛ o formelen don ka ban formation ko kuma tɛ se ka fɔ ye caman bɛ na nɛni nka n'a kun kan ka dogo i ka dɔn a kun tɛ fɔ alikuranɛ kɔnɔ dɛ ayi ni dogo t'a kun a kun tɛ fɔ alikuranɛ kɔnɔ seli ma dabɔ bɛɛ kama wa bɛɛ wajibiyalen tɛ ka seli e y'i kɔrɔkɛ fili a kama e y'i fa fili a kama i ye sinji tigɛ a kama seli kama e y'i baw ni faw fili kɔ ka t'i da karamɔgɔkɛ sen kɔrɔ seli kama e y'i sigi ɲɔgɔnw kɛlɛ seli kama e ka baaraw tiɲɛna i baaradaw tiɲɛna seli kama m'a fɔ e mun bɛ ka former dɛ mais e mun formelen don la hasbunallah wa ni'mal wakil kan ka dɔw fɔ kan ka na dɔw fɔ kan ka kɔ kunna ne ma fɔ ko e ko don dɛ seli wajibiyalen don e kan e mun dɛsɛlen ka jɛnɛya dabila seli wajibiyalen don e kan e mun dɛsɛlen ka nkalontigɛ dabila seli ye wajibi ye i kan e mun dɛsɛlen ka haramu ko kɛw dabila seli ye wajibi ye e kan e mun dɛsɛlen ka tɔɲɔniw dabila seli ye wajibi ye e kan dɛ balimakɛ balimamuso